O bisimila magazine Mali lajɛbagaw aw ka kunnafoni olu kɛnɛ kan. Bakuruba la sa bi Mali ale ni Russie la kumakan mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye layidukan mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna an da don la k'olu walawala. An ka énergie n'o ye an ka kurannisoba ye a yirala k'a fɔ ko o mɔgɔ caman kɔni k'olu minɛlen bɛ k'u bila bɛrɛ la dadon bɛ k'u la fɛnɛ k'olu walawala. Ambassadeur saba olu kɔni bɔra Mali kɔnɔ ka taga kɔkan jamanaw la walasa cogo min na ka taa baara sen dɔw bila sen ka o yɔrɔ la wa sanu ka taa u ni jamanakantigi n'o ye colonel Assimi Goïta ye u ye kumasen caman olu ɲɛnabɔ u ni ɲɔgɔn cɛ dadon bɛna ko o fɛnɛ na. Burkinakaw fɛnɛ fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko kulu marifatigi dameleke maa dɔw bɛ yen nɔ olu kɔni u ye cibaba kɛ min kɔni na ni finitigilakaw bɔra ka ko da u kan dadon bɛna ko fɛnɛ na k'olu walawala fo ka taa se Côte d'Ivoire jamana ale kasa u ka kunu dolanci kɔni dadon bɛna ko fɛnɛ na walasa cogo min na ka kunnafoni kɔni ale datugu. O bisimila ko kura Mali ale ni Russie la kɔni ko kumakan se mun ɲɔgɔn cɛ min kɔni ye dɛmɛ ɲɔgɔnya o kɔni Russie la y'o ta k'o da Mali ale kasa min kɔni kɛra sababuba ye waati tɛmɛnenw na fo ka se bi n'a ka bi ma ka dɛmɛ ani dɛmɛ kɔni don Mali ma. Russie fɛnɛ u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni olu ka layidu tali min bɛ yen k'u b'a timɛ fo ka s'a dan na min ye ka Mali dɛmɛ ka kulu marifatigi dameleke ninnu k'olu dagajalan sa ka bɔ an da la ka bɛn ni kelenya k'o sabati Mali kɔnɔ wala kana bɛ se ka sabati cogo min na o ko la a yirala k'a fɔ yɛrɛ fɛnɛ Mali ni Russie da ka ni gɛrɛ ɲɔgɔnna ye a kɛra sababuya ye walasa cogo min na an ka kɔrɔnfɛla n'o ye Kidali ye olu ka se ka yɛrɛma sɔrɔ kɛ k'a fara Mali kan ka kulu marifatigi damelekew ka busan cancanw fɛ kosɛbɛ walasa u ka taa ka bɔ Mali ale kɔnɔna la o kɔni o kɛra nimisi wasa caman ye Maliyɛnw bolo. Kunnafoniya kun filanan sa an ka kuransoba n'o ye EDM Mali ye énergie ale kɔni a yirala k'a fɔ ko u ka maa caman kɔni n'o ye kotigi caman ye olu kɔni minɛla u bila bɛrɛ la n'o ye mandat de dépôt ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kotigi min bɛ n'ale tun bɛ kuranko ani jiko fo ka taa se dugukolo nafolo olu ko ma sa n'o ye l'ancien ministre de l'énergie et des mines k'ale kɔni minɛlen bɛ k'a bila bɛrɛ la fo ka taa se DG kɔrɔ n'o ye EDM DG kɔrɔ ye o fɛnɛ minɛlen bɛ ka bila bɛrɛ la Umar Jara fo ka taa se Kureshi Kumare ma olu minɛlen no bi ka bila bɛrɛ la min kɔni ye dungo juguya fo ka taa se foroba nafolo olu kɔni ma sa olu minɛna o kore juru la wa maa caman fɛnɛ olu minɛnen bɛ wa kiri kɔni sigila mɔgɔw b'u olu ka baarabolo bila olu ka ko bolo kan min kɔni ye Boubacar Diallo n'ale ex directeur administratif et financier Joseph Tera n'ale kun ye chef de département juridique ye olu minɛnen do Ousmane Traoré o kun ye ancien directeur de production ye Amadou Sidibé ex de chef de département u t'an ɲɔngo caman kɔni minɛlen bɛ ka bila kirisen tigilamɔgɔw ka ko ɲɛma bi laraweliw mana bɛn sen ma ni min sen yera la min sen ma yala olu kɔni bɛɛ lajɛlen ta bɛ d'i ma kiriko ale ta kunwa o b'a to an bɛ taa kɔfɛ la sa n'o ye an ka ambassadeur saba min kɔni bɔra Mali kɔnɔ ka taga u ka baarabolo n'o y'u ka cakuraw ye ka taa u bila o ko la sa o kɔni o baaraw kɔni donna ka bɛn ni tɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 22 san 2023 an ka jamanakantigi n'o ye furancɛ fanga maa ɲɛma ye colonel Assimi Goïta a ma maa ninnu to yen u ka taa ten a y'u bisimila a ka masaso kɔnɔna la walasa cogo min na u ka se ka kumasenw dɔw yira ɲɔgɔn na baarabolo ɲuman olu bɛ se ka ta cogo min na ka bila a y'o kɔni ɲɛfɔ maa gale kɔni ale welela k'ale bila ale ni an ka furancɛ fanga maa ɲɛma colonel Assimi Goïta u y'u sigi ka kuma n'o ye Cheikh Mahamadou Cherif Keita ye ale kɔni ale ambassadeur ye min bɛ bɔ Mali la ka taa Mali représenter Allemagne jamana o kɔni kɔnɔna la sa ale kɔni a sigiyɔrɔ kɔni o bɛna Berlin ma a y'a yira k'a fɔ ka nimisi wasa ani danaya min tara ka da ale ka nin ko in na a bɛna baarabolo ninnu kɔni kɛ k'a ɲa baarabolo kan ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ a kɛcogo ɲuman na walasa cogo min na maliden kelen kelen bɛɛ bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ ale ka cakura o la maa filanan n'o kɔni o bɛ ka taa Addis Abeba o kɔni o ye Amadou Diallo n'ale juriste englobé ale bɛna jamana 6 ale kɔni bɛna o baarabolo de kɛ n'o ye Ethiopie Kenya Tanzanie Djibouti Somalie fo ka taa se Uganda ale ka baara sen bɛna bɛnnen dugu damadɔ in ma wa fɛnɛ a yirala k'a fɔ yɛrɛ fɛnɛ ko maa caman organisation caman bɛ yen nɔ a ka baarabolo bɛna bɛn olu ka ko fɛnɛ ma n'o ye Union
Union africaine, la Commission des Nations Unies pour l'Afrique, fo ka taa se a ɲɔgɔngo caman ma o fana y'a ka nimisi wasa yira a n'a ka baara bolo a bɛ fɛ ka baara ɲuman minnu kɛ ka ɲɛsin Mali ko o juru la sa a bɛ n'a da don la maa sabanan o ye Fafre Kamara ale kɔni ale ye Mali ka ɲɛ ye ka taa Marocain olu kɔni fɛ yen nɔ sa a fana y'a ka nimisi wasa n'a ka danaya min taara ka d'a kan a fana y'o yira kosɛbɛ. O b'a to an bɛ don Burkinakaw fɛ yen nɔ cibaba min kɔni o tɛmɛna finitigilakaw ani kulu marifatigi dameleko olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ sa tɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 22 san 2023 a finitigilakaw kɔni u y'u seko n'u damayira o kɔni bɛɛ kɛ min kɔni baara u bɛ ci ɲɔgɔnna in kɔni daminɛna 18h waati kulu marifatigi dameleko kɔni u y'a essayer k'u bɛ don waati min na fala kuntu olu kɔnɔna la sa finitigilakaw kɔni u ye ci ɲɔgɔnyaw kɔni kɛ sebaya kɔni o dir'u ma o waati o kɔni fɛnɛ na wa fɛnɛ u ye baara sen caman don min kɔni kɛra sababu ye ka kulu marifatigi dameleke ninnu k'u dagajala kɔni sama ta ka bɔ u da la o yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Kunnafoni laban sa an bɛ don dolanci ale ko kɔnɔna la sa CAN 2023 n'o kɔni ale kɔni ninnu donna waati tɛmɛnenw na kunu n'o kun ye tɛnɛn ye janvier kalo tile 22 san 2023 Guinée équatoriale fo ka taa se Côte d'Ivoire ma olu kɔni baarabolo kɛ min kɔni na fu ani naani ka taga Guinée équatoriale ali kanuya kɔnɔna sa Ivoirien u kɔni u ye baarabolo dɔw kɛ baara cɛjugubaw min kɔni n'a daminɛna ka yira k'a fɔ olu kɔni ka u cira u wulila kɔni ka yɔrɔw tiɲɛ ka yɔrɔw sagaje kosɛbɛ min kɔni kɛra sababuya ye ka yɔrɔ caman kɔni o tiɲɛni don Ivoire ale kɔnɔna la. Nin bɛ dansigi kɛ bi kunnafoniw na sa an bɛ k'an bɛ bolo da waati wɛrɛ.